Da ka nɛma ani kisi ɲini Ala fɛ a ka kɛ an ka cidenba kan a n'a so dunke ani maa o maa i sendalon na ka taa se jɔ kɛnɛ ma. An bɛ Ala deli Ala ka jamana in an faso Maliba Ala ka basigi Ala ka lafiya. Ka foli ta ka ne yɛrɛ kɔrɔkɛ sɛgɛrɛ honorable Dula Cham fari man d'a la ni waati in na a b'a jigiya k'a fɔ farikolo u bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni. Adam Cham fo présidence la a fana fari man d'a la ko nɔgɔyaw kɛra Ala ka lafiya di u bɛɛ lajɛlen ma. Maa o maa bɛ yen ko bana b'i la minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la minnu bɛ du kɔnɔna na minnu yɛrɛ bɛ yen ko olu bɛ an ka kɛnɛmanaw la ko u bɛ ka taama n'u ka banaw ye an bɛ foli ta k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ nin waati in na. Ne yɛrɛ terikɛ n'o ye Adama Jalo ye Balabu 4ème kɔrɔ kɛrɛfɛ alimentation danaya ni waati in na an ka foli b'a ye. N karamɔgɔkɛ bɛɛ n'i ka karamɔgɔ don. Fadilata Imam Muhammad Salahuddin Mayiga an ka foli b'a ye. An fa Wali Jawara ale ka misiri kɔnɔna na. Ka Mazakaw ani Kɔnkɔrakaw k'u bɛɛ fo ka Burɛmkaw bɛɛ fo. Mazanda Kɔnkɔra o tɛ ya k'u bɛɛ fo ni waati in na. N kɔrɔkɛ ani Ladiba n'o ye Soya Bacili ye Soya Mopti ni waati in na an b'a jigiya k'a fɔ a fana bɛ ka jɛmukan lamɛn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ juru ne kɔrɔkɛ in a bɛ n ladi kosɛbɛ a bɛ n bilasira kosɛbɛ. An bɛ ɲini Ala fɛ Ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma. Wa n'a y'i bilasira min na a ka ca Ala fɛ n'i taara o sira fɛ i bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ. Ni waati in na an ka foli belebele b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye. Ndula Gambi an ka foli bɛ a fana ye. Ka Gambilakaw fo Bacililakaw Yaralakaw nin bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kumaso kɔnɔ. Waati kɔni kurunna an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana lafiya Ala ka jamana basigi nka an bɛ fɛn kelen kɔni fɔ mara ni Ala y'a d'i ma a minɛ cogo ɲuman na n'i m'a minɛ a minɛ cogo ɲuman na siga t'a la an tɛ to yan ni su kuntagala janyana cogo o cogo dugu bɛ jɛ kɛnɛ bɛ tigɛ i bɛ taa jɔ Ala ɲɛkɔrɔ wallahi Ala bɛ t'i don tasuma kɔnɔ n'i ma mara minɛ ka ɲɛ a kɛcogo la ni saya y'i sɔrɔ a kan. O tɛ ne ka kuma yɛrɛ man ishtaraahu Allahu ra'iyatan wa huwa yamutu yawma yamut wa huwa ghashun ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ala ye mara kalifa maa o maa na dutigi b'a la kabilatigi b'a la ɲɛmɔgɔya n'a kalifala e la n'i m'a minɛ a minɛ cogo la ko saya y'i sɔrɔ o cogoya la siga t'a la alijinɛ donni o kɛra ma haramu ye. An bɛ dugawu kɛ bandaw an bɛ dugawu k'a ye. Mali marali ma nɔgɔ dɛ karamɔgɔkɛ baara b'i bolo dɛ. Mali mara duniya bɛɛ Mali ɲɔgɔn jamana tɛ yen duniya bɛɛ jamana 100 ani kɔ Mali ɲɔgɔn t'a la. N'o ɲɛmaya dira maa min ma an b'o dɛmɛ ni dugawu ye an bɛ dugawu k'a ye Ala ka fanga in ta fanga d'a ma. Asimi Goyita ka dugawu kɛ a fana ye ka dugawu kɛ marabolo ɲɛmaa ye Mukutaru Wane gouvernement bɛɛ lajɛlen u ka foli bɛ yan. An tɛ ɲinɛ an ka kiritigɛlaw kɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw foli b'u fana nin waati in na kunnafonidilaw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. An baden cɛ ani muso maakɔrɔ ani denmisɛn aw bisimila radio Rampart donc an balimaw an ka siraba bolikɛlaw n'o ye chauffeur ye olu fana kɛn bɛ bi ka funu kɔni jira an ka jamana marabaaw la gɛlɛya dɔw bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoniw ye lakali kɛ a fana na. An balimaw fo ka taa bila min ye Mali ni Faransi ye u ye bolonɔbila kɛ nafolo kasabi dɔw la nafolo in a kunkanko kumaw kunnafoniw ye lakali kɛ a fana na. An balimaw min ye Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔnw olu ka kiriko kunkanko kumaw a cayalen bɛ bi jamana kɔnɔden fan caman bɛ k'i hakilinaw fɔ a la kunnafonidi sɛbɛnw ye lakali kɛ a fana na. Nin bɛɛ kɔfɛ min ye dunan belebele ye ale bisimilalen don an bolo bi radio Rampart sanfɛ an ye wele bila ma ni Ala sɔnna sɔɔni dɔrɔn a na an sɔrɔ kumaso kɔnɔ an bɛ foli d'a ma ka foli lase lamɛnbaaw ma min ye sariya minnu talen bɛ bi sariya in o kɛra sababu ye ka Amadu Aya Sanogo a n'a jɛɲɔgɔnw ka u tila ka bɔ kiri kɔni bolo n'u b'a wele faransikan na ko la loi d'entente. Agib
Agib Traoré tɛ wa ayiwa Agibu min ye CNDH ye a ɲɛmaaba Agib Boire n'Ala sɔnna sɔɔni a bɛna don an bɛ barosigi kɛ ni ale ye bi Dongobaru kɛnɛ kan aw bisimila. An balimaw bita Bilakasuma t'a la kunnafoni sɛbɛn 22 septembre ale ka bi bɔli la a y'a yira k'a fɔ dankari wale min taara k'an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ T-Site kunnafoni bɔra ka bin k'a yira k'a fɔ an ka finitigilaka maa 33 olu de kɔni fatura nin binkani wale la maa 14 olu joginna min ye Mali finitigilakaw ye nin kɛra fɛn ye fɛn min ni a gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ. Kunnafoni min ye Ibrahima Diallo ye ale ka kunnafoni don a y'a yira k'a fɔ nin dugudugumankanw ale kɔni bɔra min ye finitigilakaw olu ka ɲɛmaa min bɛ n'u b'a wele ko commandant théâtre colonel major Kone ale ye kunnafoni kɔni lase a ɲɛmaaw ma ka yira k'a fɔ min ye Mali finitigilakaw ye binkari wale dɔw kɔni taara k'u sɛgɛrɛ ntɛnɛn marisikalo tile 15 san 2021 ni binkali wale a bɔra maaw yɔrɔ maa minnu bɛ k'u yɛrɛ wele bi k'u bɛ ka Ala ka diinɛ kɛlɛ kɔni kɛ kɔni kɛra gɛlɛyaba ye. Kunnafoni sɛbɛn ale ka lakalila a y'a yira k'a fɔ ni binkali wale a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni a bɛ kɛ dancɛ ye Mali ani Burkina Faso Niger ni kɛlɛ in kɔni kɛra o yɔrɔ ninnu de la. Kɛlɛ in maa bɛ se k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn ale ka lakalila maa 37 olu fatura Mali finitigilakaw kɔni na min ye maa 14 olu kɔni joginna komi Mali yɛrɛ a chef d'état-major général des armées o tun ye kunnafoni bɔ ka bin cogoya min na nin kunnafoni nin kɔni forobayara kunun ko k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye nka maa bɛ se ka min kɔni fɔ kunnafoni min kɔni fɔra fɔlɔfɔlɔ la o tun y'a yira k'a fɔ Mali finitigilaka o maa 11 olu de fatura nin kɛlɛ in kɔni kɔfɛ o kɔfɛ maaw dɔw kɔni joginna maa dɔw fana tununa maa ma se ka tunu cogo kɔni sɔrɔ o la ka sababuya kɛ mun de ye finitigilaka ninnu u tun bɛ u ka yaalaw de kɔnɔna na dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u tun bɛ ka taa ɲɔgɔn surunna don ni maa dɔw ye waati jan kɛ kɛlɛdaga la dɔw bɛ bila ka taa olu lafiɲɛ bɔ hukumu kɔni kɔnɔ ninnu tigilamɔgɔw an ka finitigilakaw la olu kɔni tatɔ u nana bɛn ni juguw ye jugu u tun bɛ bolifɛnw na min ye mobili ye ani moto marifa jugu kɔni tun b'u bolo nin kɛra fɛn ye fɛn min ni a dagosi bonyana kosɛbɛ an ka yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko T-Site ale bɛ an Sonko marabolo yɛrɛ kɔnɔna na Gawo région na jugu kɔni bɔra k'an ka finitigilakaw kunbɛn a kɛlɛ gɛlɛyara kosɛbɛ nka kunnafoni a yirala k'a fɔ maa 37 olu kɔni fatura Mali finitigilakaw la nka min ye juguw ka fanfɛla ye maa 13 o fana fatura juguw ka fanfɛla la kɛlɛ kɔni bunna kosɛbɛ an ka finitigilakaw ani juguw ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni di sɛbɛn ale ka lakalila a y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ kɔfɛ min ye kɛlɛbolo wɛrɛ ye juguw u tun ye kɛlɛ ta k'a ɲɛsin olu fana ma nka a kɛra sababu ye min ye Faransi finitigilaka minnu bɛ an fɛ yan n'o ye olu bɛ wele ko Barkhane olu ka wulikajɔ ka fara an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kan o kɛra sababu ye min ye juguw ye olu kɔni siranna u y'u kɔtɔrɔmabɔ nka sɛbɛn yɛrɛ a sɛbɛnbaga a y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye fɛn ye fɛn min na a faamu ka go G5 Sahel olu bɛ an fɛ yan nɔ MINUSMA o fana bɛ an fɛ yan nɔ Barkhane o fana bɛ an fɛ yan nka o n'a ta bɛɛ ni dankari walew de bɛ ka taa ka an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ maa si ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la nin ye fɛn ye fɛn min ni a ko k'an ka lajɛ di ɲɛma jɔlen na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko 22 septembre. An balimaw kunnafoni di sɛbɛn l'Indépendant a y'a yira a ka bi sɔgɔmada in na bɔli la min ye baaraɲɔgɔnya ye o kɔni donna Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la baaraɲɔgɔnya in a bɛ tali kɛ min ye ka sɔrɔ yɛrɛ ka yakubaya an ka kɔrɔfɛn yɔrɔw la ani min ye an ka camancɛ yɔrɔ ninnu na nin ye nin baaraɲɔgɔnya nin y'a ta ko sabanan ye Faransi jamana a ye miliyari 11 ɲɔgɔn di Mali jamana ma ka kɛɲɛ ni jɛɲɔgɔnya minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la
nka nin wari ninnu baara kɛrɛnkɛrɛnnenw o de bɛna k'a la min ye k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ a yakubayali siraba yɛrɛ na sira fɛ a kan ka don olu la ka kɛɲɛ kunun masikalo tile 17 san 2021 min ye mali a minisiri min bɛ yen n'o sigilen bɛ mali ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw la n'o ye zeni mulayi ye ani faransikaw ka lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ n'o ye joel ye ale ka fara faransikaw ka cɛkɛbondaso min bɛ yen n'o ye afd ye o ɲɛmaabaw o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na nin kɛra bɛnkan ye bɛnkan min n'a bolonabila kɔni kɛra anw yɛrɛ ka minisiriso min bɛ yen n'u b'a wele ministère des affaires étrangères nin kulu in kɔni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ in kɔni kɔnɔna na ka kumaɲɔgɔnyaw kɔni kɛ baaraɲɔgɔnya minnu bɛ mali ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ la mali a baaraw bɛ se ka yakubaya cogoya minnu na camancɛ la ani kɔrɔnfɔyanw fɛ o kumaw kɔni tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ maa bɛ se k'a fɔ min ye an ka minisiriso min bɛ yen n'u b'a wele ko ministère de l'administration territoriale o ɲɛmaaba n'o ye lieutenant colonel abdoulaye mayiga ye ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ an ka minisiriso min bɛ yen wala an ka direction min bɛ yen n'u b'a wele ko le directeur général des collectivités territoriales n'o ye monsieur abdurahmane sise ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ nka kunnafoni di sɛbɛn ale ka lakali la a ko nin baaraɲɔgɔnya in nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye mali ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ la hakililajigila san 2015 nin baara ninnu tɛmɛna mali ni faransi ani ɲɔgɔn cɛ la a kɛra fɛn ye fɛn min ni musakaw dira u ni ɲɔgɔn cɛ musaka min a kasabi bɛ t'i jɔ fo $500 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la o kɔfɛ nin tako filanan o fana kɛra mali ani faransi ni ɲɔgɔn cɛ miliyari 11 o fana dira min bɛ se ka tali kɛ maaw ka lakanako ani kalanko jiko a bɛ taa don olu de sababuya la nin y'a tako sabanan ye tako sabanan min ni a kɛra kununko faransi jamana a ye fɛɛrɛ kɛ ka miliyari 11 di mali jamana ma kɛnɛyako bunanko a bɛ don o hukumu kɔnɔ an ka siraw ni ɲɔgɔn cɛ la k'olu dilan min ye jikow ye a bɛ don nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ka taa se kurankow ma nin kɛra fɛn ye fɛn min ni maa bɛ se k'a fɔ ko nisɔndiya belebelebaw kɔni sɔrɔla a la wa maa bɛ se k'a fɔ u bɛ fɛn min wele ko investissement o 200 ɲɔgɔn olu de kɔni bɛ se ka sɔrɔ nin baara in kɔni hukumu kɔnɔna na mali jamana a minisiri min sigilen bɛ mali ni jamana wɛrɛ kɔrɔcɛw olu ka koɲɛ ɲɛnabɔw la a kɔni ye a ka nisɔndiya kɔni jira ka ɲɛsin nin baara in ma wa a y'a jira k'a fɔ nin wari minnu filɛ nin siga t'a la a bɛna don a don cogo ɲuman na faransi ale ka lasigiden min bɛ ale fana y'a ka nisɔndiya jira olu y'u ka bolokɔni sinsin fɛn min kan o de ye k'a fɔ nin baara in olu bɛ laɲini kɛ a ka don mali y'i bolonɔbila kɛ sɛbɛn min na n'u b'a wele ko accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger a ka don o kɔnɔna na cogoya jumɛn na o bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. an balimaw o l'indépendant kelen a y'a jira bi bɔli la k'a fɔ min y'an ka siraba bolibaw ye chauffeurw olu kɔni kɛn bɛ bi ka dusumakasa kɔni jira kosɛbɛ kosɛbɛ nin ye fɛn ye fɛn min ni a kelen don ka olu yɛrɛ fɛnɛ dabali ban kosɛbɛ kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni dɔgɔkun tɛmɛnen ye u ye baarabilaw kɔni kɛ nka an bɛ waati min na i ko sisan ɲɔgɔn yew olu bɛ sen na sibiri natɔ min ye sira bolibaw ye olu kan ka fara ɲɔgɔn kan kɛ para jikɔrɔni ka kɛɲɛ gɛlɛya minnu bɛ olu kan jamana ɲɛmaw olu kɛn bɛ bi ka wari min k'a da olu kun n'u b'a wele ko péage i tɛmɛ o tɛmɛ i ka musaka di o kɛra gɛlɛyaba ye olu kɔni kan u ye laɲiniba kɛ ka ɲini min ye an ka jamana faamaw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ ka nin baara ninnu jɔ fɔlɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o n'a ta bɛɛ wari tɛ ka ye n'a fɔra k'a fɔ jamana faamaw olu bɛ wulikajɔ la hali bi ka doni da chauffeurw kan u tɛ se fɛn min kɔrɔ olu tɛna jɛn ni o ye abada o de hukumu kɔnɔ ŋunuŋunukanw bɛ sen na k'a jira k'a fɔ min ye siraba bolibaw ye olu kɔni bɛ wulikajɔ la bi ka taa baara bila la tuguni marisikalo a tile 23 ka taa bila tile 24 ka taa bila tile 25 u bɛna nin bɛɛ lajɛlen kɛ baara bila la n'u ma ɲɔgɔn faamuya baara taabolo la ka sababu kɛ gɛlɛya minnu bɛ olu kan a bɛ komi jamana marabaw olu mago tɛ nin gɛlɛya in na olu kɔni ka laɲini ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ olu b'u ta sɔrɔ cogoya min na hali n'a sɔrɔla tɔɲɔn bɛ se ka jigin jamana kɔnɔdenw kan
u mago t'o la vieja nin ye ale ka kɔrɔfɔw ye a kɔni a ko a b'a jɛya kosɛbɛ olu ka nin ko in u tɛna bila fiyewu wa ɲɔgɔnyew bɛna sigi sen kan n'u bɛnna min kan bamakɔ dɔrɔn tɛ dɛ région fɛn o fɛn bɛ yen olu bɛɛ bɛna don nin gɛlɛya in kɔni kɔnɔna na mobili tɛna boli mali région si la wa k'a fɔ k'i bɛna bolifɛn sɔrɔ mobili la k'i bɛ taa jamana wɛrɛ la mali kɔ kan mali ni jamana o jamana faralen bɛ ɲɔgɔn kan wala ni jamana o jamana bɛ frontière la a bɛna kɛ sababu ye maa si tɛ se ka voyager ka taa o jamana ninnu na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. an balimaw 22 septembre ale y'a yira k'a fɔ min ye Koniba Sidibe ye minisiri kɔrɔ don wa an bɛ waati min na i ko sisan bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛmaa fɛnɛ don n'o o bɛ wele ko Modek Koniba Sidibe ka kɛɲɛ Amadu Aya Sanogo ale ni a jɔɲɔgɔnw ka kiri min ni a jaabiw kɔni bɔra ka bin ale i fɛla di a y'a yira k'a fɔ Koniba Sidibe nin waleya minnu kɔni kɛra ale m'a faamuya cogoya si la siga ka kɛ maa la ka fɔ maa minnu sɔrɔla k'u ye maa 21 ɲɔgɔn k'u bɔnɛ u nin na u ɲɔgɔnna finitigilakaw la o sigaw kɛra jamana kɔnɔden fan caman kɔni sigilen bɛ bi ka nin kiiri jaabi kɔnɔ min fɔra tiɲɛ don wa ni tiɲɛ don kiiri ka tigɛ a ɲɛ ma wa ni tiɲɛ tɛ fana siga kelen don maa minnu na olu ka jɛya pasi nka baranako kɛra mun ye nin kiiri a jaabi nana bɔ ka bin ka sɔrɔ jo ni jalaki o ma fɔ a la fiyewu o ye fɛn ye fɛn min n'o ye kumasuluba ye an ka jamana kɔni ma ale Koniba Sidibe ale ni a ɲɔgɔnna caman bɛ yen minnu kɔni kun sigilen bɛ bi ka nin kiiri jaabi makɔnɔ maa dɔw bɛ yen olu ka maaw tanyana nin ko in na olu fana kun sigilen bɛ ka kiiri jaabi kɔnɔ kuma minnu bɛ senna k'a fɔ ko donbolo dira k'a fɔ maa minnu ka maaw tora nin ko in na ko olu ka musakaw sɔrɔ du b'o la fo ka taa se baaradonko la o ye fɛn fɛn min n'o ni kiiri kɔni tɛ ɲɔgɔnya sira la nka ale kɔni bɛ min fɔ adamaden jeli o ye fɛnba de ye ala bolo janko maa 21 olu ka taɲa ta kiiri ma tigɛ k'a fɔ karisa e de nɔ don karisa e nɔ tɛ nin ye fɛn min ni a bɛna kɛ ka ɲangebaliya de ɲɔ ɲɛ an ka jamana kɔnɔ ɲangebaliya dun n'a sera jamana o jamana kɔnɔ k'a ɲɔ turula yen nɔ o bɛ se ka gɛlɛyaba lase jamana kɔnɔ kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko 22 septembre. an balimaw min ye Seyidu Jamutɛnɛ ye ale fana ye a ka kunnafoni di nin ko in kan ka kɛɲɛ min ye Général Amadu Aya Sanogo olu ka kiiri ko in a ko jamana kɔnɔden caman kɔni kun sigilen bɛ ka nin kiiri jaabi makɔnɔ sabu a kiiri ko kumaw a cayara kosɛbɛ kosɛbɛ nka ale kɔni ma min kɔni faamu kiiri a baaraw daminɛla ka taa min ye Sikasokaw fɛ yen a kunkanko kumaw olu kɔni bɔra ka bin yen nɔ ka taa a don kumaw cayara kosɛbɛ ma ɲɔgɔn ma se ka faamuya a kiiriko kunnanko kan o nana wuli ni test ADN ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kolow yɛrɛ la nin kɔfɛ san 1 tɛmɛnen kɔ salongo Amadu Aya Sanogo a ka sonalidobagaw olu ye liberté provisoire demandé u bilala o cogoya la ni min ye fanga minnu bɛ an kunna bi olu kɔni ye wulikajɔ caman kɛ cogoya jumɛn na nin kiiriko in a tiɲɛ bɛ se ka yira jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na an balimaw kunnafoni sɛbɛn Seyidu Jamutɛnɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ min ye siga kelen don ninnu na k'a fɔ k'u ɲɔgɔnna yɛrɛ minnu bɛ yen ko u ye olu faga Général 5 étoiles Amadu Aya Sanogo a n'a jɔɲɔgɔnw nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni bɔlen kɔ ka bin kiiri tigilamɔgɔw u ye kiiriw a dɔgɔ fɔ kumaw nana daminɛ kiiri tigilamɔgɔw ani siga kelen don maa minnu na olu ni ɲɔgɔn cɛ la a ma ɲa min kɔ kumaw kɔfɛ jaabi nana bila ka don dɔ makɔnɔ n'o kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen na maaw kɔni sigilen tora jaabi nana yira k'a fɔ ko Amadu Aya Sanogo a jɛlen don i n'a fɔ ko nɔnɔ kɛnɛ a n'a jɔɲɔgɔnw olu taara so ten nin ye fɛn min ni a gɛlɛyara kosɛbɛ nka sinsin kɛra mun de kan ka yira k'a fɔ loi d'entente min tara fanga tɛmɛnen fɛ o loi d'entente yɛrɛ kosɔn min ye k'a fɔ maaw ka bɛn keleya ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ la
ka kisi ka bɔ juguya kɔni ma loi d'entente ale donna o kɔnɔ o de sababuya kɔni na sinsin kɛra o kan min ye Amadu Aya Sanogo kan a n'a jɛɲɔgɔnw k'olu kɔni jɛya ta nin cogoya in na nka nin ye fɛn min ni a tɛ faamu fiyewu sabu ka d'a kan a bɛ fɔ kuma caman ko jamana in ye sariya jamana ye ni waleya jugu kɔni kɛra a ka kan o waleya jugu o kiri ka tigɛ maa min nɔ don o ka fɔ maa min nɔ fɛnɛ tɛ o ka fɔ n'o tɛ ni jamana taara nin tacogo la a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba ye jamana ma kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko 22 septembre. An balimaw an bɛ taa jamana kɔ kan min ye k'a fɔ lamɛnnikɛnw ka jamana ɲɛmaa n'o ye Joe Biden ale kɔni ye jalaki ta ka ɲɛsin Vladimir Putin kɔni kan ka yira k'a fɔ ko siga kɔni t'a la maa faala don nin kɔrɔfɔw a bɔra ka bin kunnafoni sira min n'u b'a wele ko ABC ale kɔni ye nin kunnafoni ka bɔ ka bin ka kɛɲɛ ni interview dɔ ye o kɛra kunun ko min ye lamɛnnikɛnw olu ka jamanakuntigi kura ale ka kɔrɔfɔw kɔni senfɛ a y'a yira k'a fɔ Putin n'o ye Irisi yɛrɛ jamana ɲɛmaa ye maa faala don wa a ye waleya minnu kɛ a bɛna a sara ala tɛmɛ nin kɔrɔfɔ in kɔni bɔlen kɔ ka bin nin kɛra fɛn ye fɛn min n'a ma faamu fiyewu ka sababuya kɛ mun ye gɛlɛyaw o bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya dɔw don lamɛnnikɛnw ani Irisi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka kɛɲɛ ni lamɛnnikɛnw ka jamana ɲɛmaa kura in ye ale kɔni sɔrɔla Amerikɛnw yɛrɛ ka chaîne dɔ fɛ yen chaîne dɔ sira kan n'u b'a wele ko ABC ani o kibaradila olu tun bɛ kibara lase dɔw la kibara lase in senfɛ ni kibaradila in n'o ye George ye a ye lamɛnnikɛnw ka jamanakuntigi ɲininka Vladimir Putin a ye nin kɔrɔfɔ fɔ k'a da mun de kan jamanakuntigi a y'a yira k'a fɔ min ye lamɛnnikɛnw ka jamanakuntigi ye Putin n'i ye jateminɛ kɛ ale kɔni siga kɔni t'a la a ye maa faala jɔnba de ye wa a ye maa fa minnu kɔni kɛ fɛɛrɛ ani dabali bɛna tigɛ a b'a sara a saracogo ɲuman kɔni na kɔrɔfɔ in a bɔlen kɔ ka bin min ye Irisiw olu ka jamana kɔnɔdenw ani Irisiw ka jamana ɲɛmaaw olu kɔni dabali banna kosɛbɛ kosɛbɛ u ka jamana ɲɛmaa dɔw bɛ yen u bɔra Facebook yɛrɛ sanfɛ ale y'a yira k'a fɔ lamɛnnikɛnw olu ka jamanakuntigi min ni a nakan kɛra k'a fɔ k'a bɛna diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni keleya don maaw ni ɲɔgɔn cɛ la nka a bɛ ka na waleya min kɔni kɛ nin sɛbɛnna ale yɛrɛ ka telegram kɔni sanfɛ Volodine ale ka kɔrɔfɔw don a y'a yira k'a fɔ min ye Joe Biden ale kɔni ka nin kɔrɔfɔ siga kɔni t'a la a ye nin de ta ka ɲɛsin Irisi jamana ani Irisi jamana kɔnɔdenw ma ale bɛ se k'i to cogo di a yɛrɛ ma k'a yira k'a fɔ min ye Putin ye ko siga kɔni t'a la ko maa faala don wa a bɛna maa fa in a bɛna sara a tɛmɛ fana wa olu kɔni bɛ min fɔ bɛn ani keleya de ka di Irisi ye nka kuma min bɛ ka bɔ lamɛnnikɛnw ka jamana kɔni da a ɲɛmaa da nin ye fɛn min n'a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba don Irisi ani lamɛnnikɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ a na waati ye a tun ye laɲini kɛ Irisi ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ la u ka bɛnkan dɔw kɛ bɛnkan min n'a bɛ tali kɛ u ka arme nucléaire ko kan o bolonɔsɛbɛnw yɛrɛ kɔni bilala nka nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni bɔlen kɔ ka bin i bɛna kɛ gɛlɛyaba ye wa u bɛ min kɔni fɔ a ye a ka nin dɔgɔyama ninnu nin ka kɛ a laban ye a kana ta tuguni ka ɲɛsin Irisi jamana ɲɛmɔgɔw ni Irisi jamanadenw ma kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant an balimaw hali bi jamana kɔ kan min ye Côte d'Ivoire minisiri ɲɛmaa kɔrɔ Ahmed Bagayoko ale ka janaja ko olu kɛra kunun ko Abidjankaw yɛrɛ fɛ yen nin kɛra fɛn ye fɛn min ni jamaw kɔni bɔra kosɛbɛ politimaw b'a la min ye dɔnkilidalaw ye min ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye
min ye jamana kɔnɔden gansanw ye olu kɔni bɔra ka taa Ahmed Bagayoko ka taa bila a ka dayɔrɔ ɲɛba na ka kɛɲɛ ni marisikalo tile 10 ye. Ahmed Bagayoko ala y'a ka kalifa minɛla ka si to san 56 ye Alimanikaw yɛrɛ fɛ yen ka sababu kɛ ni kansɛri bana dɔ ye. Ni kunnafoni kɔni bɔlen kɔ ka bin a kɛra baranako ye min ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw ye olu ma se k'a faamu fiyewu ka sababuya kɛ mun ye nin tun ye maa ye maa min a kanunen don kosɛbɛ kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw fɛ maa caman tun b'a kanu hali ka d'a kan min ye kalata min kɛra n'u y'u ka wasaden kalata ye marisikalo tile 6 a kɛra seba ye o kalata in yɛrɛ la wa kalata in maa bɛ se k'a fɔ a kɛra jɛlenya fɛnɛ kan ka d'a kan min ye opposition partiw ye olu si ma se ka gɛlɛyaw ta ka ɲɛsin kalajan yɛrɛ a jaabi ma. Nin bɛɛ de kɔfɛ Ahmed Bagayoko n'o ye Côte d'Ivoire yɛrɛ a premier ministre kɔrɔ a taara furakɛli la a ma ɲa min ko ala y'a ka kalifa minɛ a la. Nin kɛnɛ in min ye Côte d'Ivoire a jamana ɲɛmaa ye Alassane Dramane Ouattara a n'a furumuso u tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u tun kɛlen don ka fini don ni o ye costume noirs ye u bɛɛ tun bɛ costume finman de la ka sababuya kɛ u bɛ nisɔndiya kɔni kɛnɛ kan. Alassane Dramane Ouattara a ye bonyamasegin ta ka ɲɛsin ni cɛ in ma cɛ min ni jamana kanu tun b'a la cɛ min ni hakilinabaw tun b'a la jamana yɛrɛ marali kɔni sababuya la a ye bonyamasegin ta wa nin kɛnɛ in kan fana min ye Ahmed Bagayoko a fotow tun bɛ ka yalayala kɛnɛ in kɔni sanfɛla la a tilala min ye Alassane Dramane Ouattara ka médaille ta ka d'a ma médaille min ni a ɲɔgɔn ka dɔgɔ Côte d'Ivoire ivoirien na maa min ye a ɲɔgɔn sɔrɔ ka bonyamasegin caman ta ka ɲɛsin a ma kunnafoni sɛbɛn ale ka lakali la a ko min Alassane Dramane Ouattara a bɔɲɔgɔnkɔ min ye jamana wɛrɛw ye o président tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ min ye Laginɛ Conakry ale ɲɛmaaba Alpha Condé ale tun bɛ yen Nana Akufo Ganakaw fɛ ale fana tun bɛ yen min ye Niger jamanakuntigi ale fana tun bɛ yen nɔ Burkina Roch Marc Christian Kabore ale fana tun bɛ yen ka fara ministres jamana wɛrɛw kan anw yɛrɛ ka premier ministre n'o ye Muktar Wani ye ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka taa fara an ka fanga ɲɛmaa wɛrɛw kan olu fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u ye foli ta ka ɲɛsin ni cɛba in ma min ye Côte d'Ivoire a bɛlɛbɛlɛtɔnw yɛrɛ ye olu fana ɲɛmɔgɔw fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u y'u ka bonyamasegin ta ka ɲɛsin cɛ in a ye baaraba minnu kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna na a kɛra fɛn ye fɛn min ni a ye ivoirien caman kɔni guwan u kamana na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. An balimaw folen kɔrɔ o tɔ ye dalamagan ye an y'a fɔ aw ye cogoya min na radio Rampart a bɛ wuli ka taa kibaruya ɲini a sun de kɔrɔ Amadu Aya Sanogo a ka kɔrɔfɔw a kuma cayara kosɛbɛ kosɛbɛ o de kama an ye wele bila bi min ye Agib Boire ma ale ye CNDH o ɲɛmaa ye monsieur Agib Boire i y'an sɔrɔ kumaso kɔnɔ nin waati in na an b'i fɔ k'i barikada nka an bɛ foli d'i ma i ka foli lase an lamɛnbaa cɛman a n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma monsieur le président i ni ɲantuma. Amba ini ɲantuma Jawara donc k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka radio Rampart lamɛnbaga bɛɛ fo cɛ n'a muso ka maliyɛn den bɛɛ fo. Monsieur le président a ka d'an ye bi fɛn dɔw bɛ jamana kɔnɔ an k'i ɲininka la n'a ma ɲɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi min ye loi d'entente ye a bɛ waati jan bɔ yan'a bɛ voter wasadenw fɛ aw tun y'aw ka haminako dɔw fɔ a la nka a ma ɲɛ a votera a votelen kɔ bi an y'a ye k'a fɔ kiiri dɔw sɛmɛna jamana kɔnɔ olu nana tali kɛ a la nka ni maa min e ɲininka kabiri ko daminɛ CNDH kun ye haminako dɔw k'a la bi ma bɛ se k'a fɔ ko olu bɛ ka sɔrɔ a kɔnɔna na wa. Jati parce que an siranna ko min ye loi ko in na ka b'a daminɛ o de waleyara bi ni hakili b'a la k'a fɔ loi in kuma bɛ fɔ waati min u y'a projet kɛ an welela a kuma na an y'a jira k'a fɔ ko caman b'a kɔnɔ ani adamadenw ka hakɛ tɛ ta i n'a fɔ min ye mɔgɔ minnu ye dantɛmɛ walew kɛ ka hakɛ burujaw kɛ k'a jira k'a fɔ olu tɛna se ka kiri an y'a fɔ ko o man ka kɛ adamaden hakɛ kɔnɔ o man ka kɛ jamana si kɔnɔ donc mais u insistera mais an ka wulikajɔ sababu la u sera ka article dɔw don a kɔnɔ min bɛ hakilisigi dɔɔnin kɛ o ye article 4 in ye loi kɔnɔ mais mɔgɔw t'o de fɔ u b'a kɛ i n'a fɔ o tɛ loi in kɔnɔ o article 4 in b'a jira k'a fɔ kojugu dɔw bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma crime de guerre
crime contre l'humanité, viol ani torture ani crime minnu bɛ Mali ni jamana wɛrɛw ye sɛbɛnba minnu signé n'a bɛ f'u ma convention internationale ou bien traités internationaux, même au plan de l'Afrique. Afrique hukumu kɔnɔna na. Donc olu crime yafa tɛ se ka kɛ olu ma. Donc foyi tɛ se ka o nɔminɛliw bali. Donc article 4 in de tun y'an hakili sigi dɔɔni. Donc an y'a ye k'a fɔ sisan sariya fɔlɔ kiri fɔlɔ min kɛra loi in cadre kɔnɔ o kiri ma taa o sira fɛ. Donc o de y'an ka jatigɛ tɔ juguya, o de ye jigilatigɛ tɔ juguya. Donc o de kama sisan wulikajɔ wɛrɛw bɛna kɛ pour que loi in yɛrɛ a ka sama ka bɔ jamana kɔnɔ parce que a tɛ adamaden hakɛ bonya, a tɛ taa adamaden hakɛ sira fɛ. O baaraw bɛ se ka kɛ cogo di n'a ma ɲa ni kalata ni wasadenw ye a voté assemblée kɔnɔ jamanakuntigi yɛrɛ sɔnn'a ma kaban? Bon, ni loi ma ɲi a bɛ abrogé de o, wulikajɔw de bɛ kɛ o la, sɛbɛnw de bɛ ci faamaw ma. Loi tɛ se ka kɛ ko a tɛ falen o, soit a bɛ dilan ka ɲɛ ou bien a bɛ abrogé ka bɔ yen, loi kura bɛ ta a nɔ na. Parce que loi in taara hakilila min na a kɛra jamana dɔw la, il faut que an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye, mais a bɛ kɛ ko min kama o ye ka bɛn ni sabati k'o na jamana kɔnɔ. A bɛ fɔ a ma ko justice transitionnelle. Justice transitionnelle in na pour que k'a bila sen kan ko caman de bɛ kɛ fɔlɔ. Fɔlɔfɔlɔ ye min ye ɲangata dɔw bɛ yen foyi tɛ olu kiri bali. N ye n da don olu dɔw la n'o ye crime imprescriptible ye, n'o ye viol ye, n'o ye torture ye. Jamana si kɔnɔ sariya tɛ se ka ta ko min b'o kiriw bali. Mais ɲangata wɛrɛw bɛ yen loi in bɛ se ka ta jamana kɔnɔ pour que k'olu kiriw bali. Mais o condition ye mun ye? Fɔlɔfɔlɔ kiri bɛ boli a boli sira fɛ. F'o ma rendre la justice. N'o tɛmɛna bin kɛra minnu kan olu bɛ bila u ka hakɛ kɔnɔ. A bɛ f'o ma dédommagement. Donc maintenant minnu ye kɛwale jugu ninnu kɛ n'u kirila n'a jɔr'u la olu bɛ yafa ɲini kɛ n'u binna minnu kan. N'o tɛmɛna ka bɔ yen mécanisme dɔ bɛ bila sen kan a bɛ fɔ min ma ko garantie de non récurrence ou bien garantie de non répétition. O mécanisme b'a jira k'a fɔ an bɔra crise kɔnɔ sisan jamanadenw y'a décider ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Mais jamanadenw hakili sigira état fɛ k'a fɔ min tɛmɛna kojuguba ninnu na ɲɔgɔn tɛ kɛ jamana kɔnɔ tugun. Donc n'o garantie bilala en place o de ye justice transitionnelle dafalen. Mais Mali ta la o ma kɛ. Sariya kelen de taara dɔrɔn k'a sɔrɔ fagali bɛ ka kɛ don o don, bingani bɛ ka kɛ don o don, hakɛ buruja bɛ ka kɛ don o don. Ni dɔw ka kiri balila k'a sababu kɛ nin loi ye. Donc minnu bɛ ka continuer ka mɔgɔw faga u fana bɛna fɔ don dɔ la loi kelen in mɔgɔ ni ma fisa ni ye o. Donc u fana bɛna wuli k'u jɔ don dɔ la k'a fɔ nin sariya kelen in fana kan k'olu ka kiri bali. Aw dun hakili b'a la k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw agɛlɛyaw k'u y'u da k'u kan tigɛ. Donc sɔrɔdasiw ni ani civil ni a bɛɛ ni kelen ye o, ni bɛɛ kan ka bonya. Donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dankarila mɔgɔw ni na. Donc o kiri kɔni o kan ka se a dan na. Anw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko mɔgɔ ko don mɔgɔ ko tɛ. Anw ka laɲini ye kiri ka se a dan na min kɛra maliyɛnw ka bɔ a kalama. Mɔgɔ min nɔ b'a la o ka ɲangi, mɔgɔ min nɔ t'a la o ka labila. Donc an ka problème y'o de ye. Sinon n'aw hakili b'a la waati la nin kiri kelen in kama an ye wulikajɔw kɛ k'a jira k'a fɔ aya ninnu n'a nɔfɛmɔgɔw ko u ka kaso la don waati a tɛmɛna n'a bɛ f'o ma délai de détention provisoire parce que san 3 de don u ye san 6 kɛ kaso la. An ye communiqué kɛ ka dénoncer n ko k'u labila parce que u ka hakɛ burujara. O kɔfɛ an ye communiqué kɛ fana k'a fɔ u ka avocat ka se k'u sɔrɔla don lafiya kɔnɔ. On yɛrɛ n'u ka avocat kumana. Donc o bɛɛ ye adamaden hakɛ kɔlɔsili de ye. O sira de don sinon mɔgɔ ko tɛ. Donc n'a ma ɲɛ ko kiiri in dayɛlɛ la an k'u nisɔndiyara parce que an ko kiiri mɛnna sen na san 7. Donc n'a fɔra sisan kiiri bɛna kɛ an nisɔndiyara fo an ye félicitation kɛ k'a fɔ kiiri in dayɛlɛli diyara an ye. Mais an y'a ye k'a fɔ kiiri nana bali kosɛbɛ tuguni k'a sababu kɛ sariyakisɛ dɔ ye ko article 3 de la loi alors que an kun jigi bɛ
k'a fɔ cour bɛna fɔ article 4 fana bɛ yen kojugu dɔw bɛ yen o b'olu sama ka bɔ loi in kɔnɔ donc kiiri ka se fo a dan na donc o de ma kɛ o de kɛra jigitigɛ y'an bolo o de kɛra dusumakasi y'an bolo. président nka nin fɛn in komi aw ye sariya kalanbaga ye tuma dɔw la anw minnu ma sariya kalan an bɛ tunu kuma dɔw la ne hakili b'a la waati dɔw la aw tun ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ maaw minɛna ka san 3 tɛmɛ ka yɛlɛ san 3 sanfɛ aw ye wulikajɔ kɛ o la k'o tɛ bɛn sariya la mais o kɔfɛ n'o tɛ bɛn an dun y'a sɔrɔ sariya kunnafoniw senfɛ k'a fɔ ni o sugu kɛra a mana waleya o waleya kɛ n'a tɛmɛna san 4 san 5 kan o tigi kan ka bila n'o bilali ko kuma bɛ yen o kiiri wɛrɛ kan ka kɛ o kɔfɛ tuguni. oui kiiri wɛrɛ bɛ kɛ parce que u tɛ ɲɔgɔn ye sira la u tun bɛ minɛni min na a bɛ fɔ o ma ko détention provisoire o ye k'i don kaso la sɔnni i ka kiiri ka kɛ donc sariya de b'a jira pour que kiiri ka teliya parce que o fana ye adamaden ka hakɛ de ye n'i donna kaso la o i ma don kaso la o i ka kiiri ka se ka kɛ teliya la pour que i kana tɔɲɔ parce que a bɛ se ka kɛ i nɔ t'a la donc n'i mɛnna kaso la ten gansan ka tila k'a ye k'i nɔ t'a la donc o ye dankarilen i ka hakɛw la o de kama a bɛ fɔ le droit à la justice dans un délai raisonnable donc an ka wulikajɔ tun y'o de ye k'u ka o hakɛ kɔlɔsi k'u ka o hakɛ défend mais o ni kiirili tɛ ɲɔgɔn ye sira la parce que n'a y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ yen sariya bɛ se k'i nɔ minɛ i bɛ se ka kiiri k'a sɔrɔ i ma don kaso la yɛrɛ a bɛ fɔ o ma poursuivi non détenu o mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ sariya kiiri b'u kun kan mais u ma don kaso la donc o liberté provisoire dɔw b'a fɔ ko liberté provisoire donc o ni kiiri tɛ ɲɔgɔn ye sira la donc kiiri in kun kan ka kɛ ka se fo a dan na kiiri in kɔnɔ an ka laɲini tɛ dɔ ka condamné ou bien dɔ ka bila an ko dɔrɔn kojugu kɛra a ɲɔgɔn kana kɛ jamana kɔnɔ tugun adamaden dɔw ka hakɛ burujara donc olu ka bila u ka hakɛ kɔnɔ tribunal k'a jira k'a fɔ a ko kɛra cogo min mɔgɔ min sen b'a la mɔgɔ min sen t'a la o yɛrɛ ka ɲi jamana yɛrɛ tɔgɔ ma a ka ɲi jamana adamaden hakɛ bonya siraw fɛ donc an ka wulikajɔ ye o sira de ye. nka hali n'a sɔrɔla k'a fɔ ko bɛn dun kun kɛra jamana faamaw ni minnu tun kɛlen don ka damakasi kɛ ko bin kɛra olu ka maaw ka k'u faga parce que an y'o kibaruyaw fana mɛn ko bɛnkan dɔw tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ min ye nafolokow ye ani dukow ani baarakow hakilinaw tun taara o si man ka kiiri wuli yan. olu si man ka kiiri jugu dɔ wuli parce que a bɛɛ bɛ dépend nɔminɛni bɛ ka kɛ ɲangata min kama donc hali ni olu somɔgɔw ko k'u sɔnna action publique a bɛ fɔ min ma action publique o kan ka continue o action publique bɛ kɛ société bɛɛ de tɔgɔ la k'a fɔ ɲangata jugu kɛra jamana kɔnɔ pour que a ɲɔgɔn kana se fila donc ɲangini ka kɛ sariya kɔnɔna na donc o man ka se ka kiiri labali n y'a fɔ fana ko ni bɛ se ka ni amnistie in bɛ se ka kɛ mais a bɛ kɛ condition dɔw de la n ye n da don o condition dɔw la a b'a sɔrɔ sariya sɔsɔ dɔw kɛra a bɛ f'u ma infraction mais a ma juguya ka se degré dɔ la i n'a fɔ n ye crime imprescriptible fɔ i n'a fɔ n ye torture ni viol fɔ. crime imprescriptible o bɛ don jumɛn ni jumɛn kɔnɔna na. crime imprescriptible ye i n'a fɔ ni crime juguyara ka se niveau dɔ la a bɛ fɔ a ma des crimes des violations délibérées et ignominieuses des droits et assis sur des motifs politiques et religieux ou philosophiques. Donc i n'a fɔ n'i sera mɔgɔ dɔw ma sisan k'u bɛɛ daji mɔgɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ 10 ye a bɛ se ka kɛ mɔgɔ 20 ye k'u bɛɛ daji hakilila dɔ kama o bɛ se ka don crime contre l'humanité hukumu kɔnɔ donc o crime jugu sugu donc olu foyi man ka se k'olu kiiri jɔ mais a bɛ se ka kɛ bon marifaci dɔw kɛra mɔgɔ dɔw banana événement dɔw senfɛ bon ni bɛn bɛ ka ɲini jamana kɔnɔ a bɛ se ka fɔ yafa ɲini ka kɛ minnu tɔɲɔna olu fɛ ou bien u somɔgɔw fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma mais o bɛ kɛ o y'a sɔrɔ an bɔra crise kɔnɔ n ye min fɔ o yɔrɔ de nafa ka bon kosɛbɛ i tɛ se k'i to crise kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ nin loi sugu appliquer parce que n'i y'a kɛ a bɛ fɔ de ma précédent fâcheux o kɔrɔ ye k'i ye kojugu de lawaleya jamana kɔnɔ et que mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a ɲɔgɔn kɛ an bɛ jamana min kɔnɔ a yɛrɛ b'a dɔn
prorogation de mandat de député kɛra siɲɛ kelen kaba daminɛna san o san dɔw b'a fɔ a bɛ se ka kɛ parce que a kɛra ka tɛmɛ donc nin fana sugu bɛ kɛ o sugu de ye donc a bɛ se ka kɛ rebelles ye fagali juguw kɛ terroristes ye fagali juguw kɛ milices privés yɛrɛ bɛ yen milices minnu n'a bɛ f'u ma ko milices d'autodéfense u bɛ fagali jugu la don o don n'a fɔra ko nin loi sugu waliyara olu fana bɛ se k'a fɔ ko ka loi appliquer olu kan mais an bɛ crise de kɔnɔ a man ka encourager donc o de y'anw ka siranɲɛ yɔrɔ ye o de y'an ka wulikajɔ kunba yɛrɛ ye. président komi an ka baro kɔni faamuya caman sɔrɔla la ni mɔgɔ min ye ɲininka bi aw yɛrɛ ka baara hukumu kɔnɔ ni kiiri tigɛra nin tigɛcogo la sariya ye jɔyɔrɔ jumɛn di aw ma ka baara kɔnɔna na. bon o de fana ye fiɲɛbɔda ye parce que justice internationale a bɛ fɔ min ma juridiction internationale cour africaine des droits de l'homme b'o la CPI b'o la cour pénale internationale cour de justice de la CEDEAO fana b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman olu bilala sen kan nin suguw de kama parce que deuxième guerre mondiale tɛmɛnen ɲangata bonya kojugu adamadenw yɛrɛ ma u y'u sigi ka déclaration universelle des droits de l'homme bila sen kan en 1948 le 10 décembre donc u y'a yira ɲɔgɔn na k'a fɔ tiɲɛni min kɛra guerre in kɔnɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ diɲɛ fan si kɔnɔ tugun donc o de la justice internationale ninnu sigira pour que ni jamana min parce que a bɛ se ka kɛ jamana dɔ kɔnɔ fama dɔw nana mɔgɔw bɛ siru ɲɛ donc o bɛ se k'u sagola kow kɛ ou bien o bɛ se ka adamadenw ka hakɛw buruja après a bɛ fɔ min ma ko organe législatif u bɛ se ka sariya dɔ ta pour que ka o nɔ bɛɛ latunu ka kiiriw bali donc i n'a fɔ a kɛra cogo min donc n'o sugu kɛra o b'a yira k'a fɔ i bɛ se ka taa sisan justice internationale la parce que a bɛ fɔ o ma ko principe de la complémentarité ou de la subsidiarité olu da tɛ don kiiri la tant que jamana kɔnɔ kiiritigɛlaw ye kiiri tigɛ a ɲɛ ma ka se fo a dan na mais n'u y'a ye k'a fɔ siran kama kiiri ma se ka tigɛ a tigɛcogo la ou bien kiiri ma se ka se a dan na donc olu b'a fɔ olu ka da yɛlɛlen don sisan a bɛ se ka na anw fɛ yen parce que a ye voie de recours interne aw kan ka kiiri tɛmɛ sira min fɛ aw ka jamana kɔnɔ a y'o bɛɛ kɛ aw ka hakɛw ma bato donc a bɛ se ka na anw fɛ yen sisan anw fana bɛ a ko jateminɛ sisan a ko kɛra cogo min pour que ka kiiri waleya donc c'est pour dire que échappé cogo t'i la n'i ye dantɛmɛ wale dɔw kɛ n'i ye ɲangata dɔw kɛ a bɛ fɔ minnu ma crime contre l'humanité n'i ye n da don caman na n'i y'olu kɛ k'a fɔ i bɛ échappé justice la o tɛ se ka kɛ i bɛ se ka échappé i ka jamana justice la waati kɔnɔ mais justice internationale bɛ toujours pour que ka mɔgɔw hakili sigi o kow kɔnɔna na n bɛ misali kelen d'i ma o la Félicien Kabuka Rwandais de don génocide la a nɔ yera a la tiɲɛniba min kɛra dantɛmɛ walew adamadenw ka hakɛ k'u niw b'o la burujali bonyana kosɛbɛ donc ale ye san 25 de kɛ a bɛ boli la k'i dogo sariya b'a nɔfɛ tribunaliw b'a nɔfɛ o ma sɔrɔ mais a minɛna en 2020 encore 2020 encore o y'a sɔrɔ a ye san 25 de kɛ a bɛ k'i dogo a bɛ ka boli et a minɛna k'a to san 84 na ça veut dire que i bolila cogo cogo boli tɛ dan kɛ donc min ka ɲi dɔrɔn an ka to sariya kɔfɛ bɛɛ ka sariya bonya sinon k'a fɔ fanga bɛnna bi i tɛ sini cogo dɔn alors que n y'a fɔ tubabukan na n ko les mandats de la justice internationale et les mandats politiques sont différents parce que mandat politique i bɛ san 5 kɛ i bɛ san 10 kɛ après i bɛ bɔ yen mais justice internationale b'a yira k'a fɔ crime dɔw bɛ yen c'est imprescriptible diɲɛ tɛ se ka k'a kɔ hali n'i bɛ san 100 na i bɛ se ka taa minɛ k'i kiiri donc ni mɔgɔw y'o faamuya a b'a to an bɛ adamaden hakɛ bonya hali n'an bɛ se ko la waati min na. président baro kɔni sera kuncɛ waati ma n'a sɔrɔla folikan ani kuma laban min b'i bolo yan'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigi wɛrɛ la tuguni ni ala sɔnna. k'i fo Jawara k'i waleɲuman dɔn ka radio so fo ka lamɛnbaga bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ fo cɛman n'a musoman ka dugawu kɛ jamana ye ka tasibila kɛ ka se an ka finitigi minnu bɔnɛn'u ni na kɔsa in na nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ an bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ ɲuman de don parce que sirasiw ni a nafa ka bon kosɛbɛ i tɛ se k'a fɔ ko sirasiw ni ou bien civil ni ka fisa sirasiw ni ye
kɛlɛ in bɛɛ bɛ nin de nɔfɛ. Mɔgɔ man ka bɔnɛ a nin na. A bɛ f'o ma atteinte au droit à la vie. Donc on ka kɛlɛ yɛrɛ juba ye o de ye. Donc ni nouvelle ye kasara juguba de ye jamana kɔnɔ. A bɛ ka continuer ka kɛ. O bɛɛ de kama an b'an ka sariya sugu dɔw ta k'a jira k'a fɔ n'i bɔnna ni nin na o ye i n'a fɔ ko ma kɛ. Voilà, donc vraiment ka maliyɛnw fo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka hakili to adamadenw ka hakɛ la mɔgɔ ko tɛ ni jamana kɛra k'a fɔ karisa ka mɔgɔ bɛ fanga na bi o b'a sago kɛ ou bien n'i ka mɔgɔ bɛ fanga na minnu ka hakɛ bɛ ka buruja i bɛ yɛlɛ u la ou bien i b'i moquer u la don dɔ bɛ na a bɛ se ka yɛlɛma anw y'o caman ye yan o de la n'an bɛ kuma an b'a dɔn an bɛ kuma ka da kun min kan dossier camanw b'an bolo yan sɔnni fanga in ka firi fanga fɔlɔ in saraso ɲɛmɔgɔ dɔw kun ka hakɛw burujara u sera anw ma yan a dossiers b'an bolo a dɔw ko a dar'u la k'a fɔ k'u b'a fɛ ka coup d'état kɛ u siranna u nana u kalifana an y'u ka dossiers défend jalatigibaw yɛrɛ b'a la donc ka tɛmɛ o bɛɛ kan aw yɛrɛ y'a ye président kɔrɔ Suko ni dugusajɛ cɛ a taar'i yɛrɛ sɔrɔ situation dɔ la a ka hakɛ burujara ale de tun ye jamana bɛɛ faama ye anw wulila an sera ye an taara a ka hakɛw défend sɔnni ale fana ka fanga ka bin opposant dɔw minɛna kan un kɔnɔ k'u bila ɲɛgɛn kɔnɔ si la ani société civile mɔgɔw an wulila an taar'u ka hakɛ défend donc c'est pour que k'a jira an tɛ mɔgɔ ko la an tɛ adamaden ko la n'i ye kuma yɛrɛ diya an na an tɛ tɔgɔ yɛrɛ di mɔgɔ ma n'an bɛ hakɛ défend na on b'a fɔ ma tubabukan na on ne met pas de nom sur un visage n'i ye adamaden ye ka ban dɔrɔn anw b'i ka hakɛ défend an bɛ wuli ka jɔ ka i ka hakɛ la n'an seko ni an ka damajira ye donc o de da ka di bɛɛ la ni bɛɛ bilala sécurité kɔnɔ loi sécurité ani état ka sécurité assurée o de da ka di bɛɛ la donc encore k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ jamana ye ala ka basigi na vraiment ala ka an ka sirasiw ala k'u se mɔgɔ jugu ninnu na ala k'u bila u sanfɛ ka tasibila kɛ vraiment mɔgɔ minnu bɔnɛn'u ni na kɔsa in na n'ala sɔnna. Okay. Merci président. Vie an bɛ président bila ka taa fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka don kumaso kɔnɔ